Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Les abonnés, aw ni sogoma, aw sira herela, ala ka tile here caya. Aywa, aw balman caya, aw ka karamo caya, Maître Badra Ali Badini, di sabari kay. Ala ka sabar dine na uma. Mashallah, nanu meni ala to belebele bi ko mana di neni amana kla aw ni ñogon caya inshallah kalo illa horma koso. Mami ni ba fe war kana fon ibolo ika waru soro, a warte na warmse, a warbe na kuturu, a war fikini wa muga ka to yele. Sangan wakati be ite fon mashi warla ala to de fleni yana ambe a nyefo chogola ambe kuma dama ni nyini awfe ambe ko dama ni nyini awfe a folo ay jija ay abone aw kasuma ko jugu mi mana yele dro bo dota wote menu yere atiketi de ay abone now abone na abe notification like pour que na video bla al na connecter da ka video so raw yere nye aga na nyina ay video num partager walsa ambalma minum be no lutini ko en kalama o kase ku yere na fananga ni bara dayni amba ni na o fe groupe bambolo amba ka fa dongodo groupe na faka bo kosbe auta ni do foni minye la groupe sans fo so ka na fa do ambe ka ko chama ke groupe sans ambe maw kala siru yere be bara chogo mina agundo be fere ke chogo mina amba bede nyefo anga groupe ka trobu be kala che bisaba be kala musalis gazali akawatim au blonda kononton bela jele abe bara chogo mina bela jele ba kono oni kawatimu différence u fuka ta se mu ashir mu ishirina u abela jele kalambe kaka ala to ko fana be klan wa famia masoro ala to ko minun kan YouTube 120 na obe groupe kono abe se ku benyi nga ku nyesoro ku nyefamia ko nya ala to te kulunga fe dro ngana yelete ka tayere mate dro ngata sigina e ku iba tita ati so ma de faka yere nyanyini ay luzumu nyini ka nyi don ka famia o koso groupe dayella ma ba yiri ka de be na ne ka privé kono ko kala ngonte se ka ma kelengele on kala ko mana bonya ka bam iti se ka joni be kunko e meni groupe dayella professeur u be groupe sanfe olu de be ka o kala ka nyeyira awda nata dante adiri mayewa aw be mu kono la avec do nyana ko o darsi wakele ni kemeni mu wansarani o de warbay ka soro ka nyina be connexion min do ka video télécharger o kile kelen video den fila be jolle ta YouTube sanfɛ n'a y'a jateminɛ abana dɔn a ka nafa be min na ka tɛmɛ ayiwa ni nana tila n bɛna an ka groupe ninnu numéro bila n'o ye WhatsApp kan groupe b'un bolo ani Telegram sanfɛ groupe fana be yen n bɛna na numéro bila aw b'a sɔrɔ walasa ka se k'aw mako dilan n'a ye tɔgɔ in bɛ baara cogo jumɛn tɔgɔ nin aw y'a ye cogo jumɛn a bɛ haya ninnu sɛbɛn siɲɛ 222 abe aba besebe keme fulani mugan fula abe kawati mini chini ga walaka kan abe soro sanga to ka abe wurdi wa fulani keme fulani mugan fula inshallah nala sonama atenimisa nafolo koni obe shuru au kani au salamu alaikum